Galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraka jugu bomori tenya welila fala kachideme. Nego tenya welila dabali jugu kemori tenya welila fala kachideme. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambe ala tanuka ala barkada ka sali ci dawla son herma ka noy ala kirabay kisi ani nema be aka ana so mo bela jine ani mawo madi yutu nyonya fo ka ta jodon se ala ka nen aw beye o jama kulu sanu may fe ka wala dona ka fo bi ni anye doymana ka be mekalo ale tlim ngani konontoma samba fla ani muga ani woro amba donc ka fo amfana karamo a Seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara duwaw ke ani duwaw kalan o ya tagalanye tuma wotuma wati o wati o hukumu kono bela jelemba don chugumina salibat le sabana ladala nin duwaw kalan akumeke tamaninde kaga kayni wati chuwa ala sonama nyina a baro bela jelen kera mazar sherif la doymana akene kan ala kusuma chama ne kera ka ala deli herela ka ala deli balawu nyonina ani ka ala deli shini kene ala ko di chokoroba nyuma imana ka demaya be katla ka do kere ka nyesanga jamana ma ami gɛlɛya min kono ala bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na fitina ni ayiwa tiɲɛni minnu bɛ sen na ala ka se k'a bɛɛ lajɛlen wuli o hukumu kɔnɔ ala sɔnna ma a kalanbagaw y'a kalan ni kɔnɔjɛlenya ani ala ɲɛsiranya ye n'o ye Jamiyatul Ansardine a karamɔgɔlakaw ye kalanw bɛɛ bannen tumana min na duwawu sɔrɔla ka kalan min sɔrɔlo la ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. ala an ka mere ma e min ma fɛn bange fɛn bɛ ala min bange fɛn foyi ma bɔn fɛn ɲɔgɔnya e ala min ya i ka danfɛnw na an tigi ala i ka fara anw kan ala i kɛnɛ i ka ɲangata jigi an kan ala i k'an dɛmɛ an jugu bangenenw kan ani jugu dogelenw kan an tigi ala an b'i deli n'i tɔgɔ lahɔrɔma ye o tɔgɔ min ka bon ala an b'i deli ni ɲɛda nɔrɔ lahɔrɔma ye o min fɔnisereya nɔrɔ ye a tigi ala an b'i deli i ka larɔsiba kama ani i ka kurusili i ka kurusi o ye tali kɛ i ka masaya bonyaw la ani i ka kalankɛyaw la ani i ka cɛɲɛw la ani i ka sew la olu min karabali kɛ ani i ka fangaw la an tigi ala an b'i deli i ka k'i tɔgɔ lahɔrɔma kama e ala o tɔgɔ min lasago ni danfɛn foyi ma yenge o tɔgɔ in kan kabini i ka danfɛnw na an tigi ala an b'i deli i ka k'i ka gino kama e ala y'o min bila su la n'a ye dibi don n'i y'a bila tilefɛla la n'a ye yelen bɔ n'i y'a bila kabakolo la n'a kɔrɔta la n'i y'a bila dugumakolo la n'a sabati la n'i y'a bila kulubaw la n'olu jɔra n'i y'a bila babaw la ani kɔɲɔ fitininw na n'a ji bolila n'i y'a bila kɔɲɔw la n'a ji poyila n'i y'a bila kabanɔgɔ la n'a ye sanji suru an tigi ala i ka suruli kɛ an kan i ka kanda sanji la ala i ka dayɛlɛli kɛ anw ye i ka hinɛ bondaw la ala i k'o kɛ hinɛ ye o min bɛ anw wasa ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma min tɛ e ala ye ala an ka mere ma e min ye hinɛba tigi ye e min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye an tigi ala an b'i deli ni kirakan sɔli dafalen o min bɛ anw lase e ala jati ma e ala min ye kɔsɛbɛ masa ye ala an ka mere ma e min b'i ka jɔnw dɛmɛ ala ye k'anw kisi an ka diɲɛlatigɛ ɲɛnɛmaya la ani lahara lahalaw la ala an ka mere ma e min ye masa ɲɛnɛma ye e min jɔn bɛ n'i yɛrɛ ye e min ye masakɔrɔtalen ye e min ye masaba ye e min ye kisi masa ye an tigi ala an b'i deli n'i ka fanga bɛɛ lajɛlen i tɔgɔ ka bonya ye o min ka bon ala i ka ansaruw kisi ka ansaru dɛmɛbaw kisi ka bɔ jawuliko bɛɛ ma ani banajugu bɛɛ ma ani balawko bɛɛ ma ala i ka ansaruw kisi ka ansaru dɛmɛbaw kisi ka bɔ tɔɔrɔtigi bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma an tigi ala i ka surulu kɛ anw kan kabini i ka kanda kɔɲɛw la ani i ka kanja bajiw la a n'a sanjiw la ala i k'o kɛ garisɛgɛ ye o min an b'an yɛrɛ dɛmɛ n'o garisɛgɛ min ye ala i k'o kɛ nisɔndiya ye
mun bɛ to bada ala i k'o kɛ dɔnni ye an b'an yɛrɛ nafa ni dɔnni min ye n'o bɛ anw lase ala jati ma ala i kana an sɛmɛ nin sura in gindo kama i ka danfɛn foyi la ala an kan bɛ e de ma e min ye masa ɲɛnɛma ye e min jɔn bɛ n'i yɛrɛ ye ala i ka kɛli kɛ anw ye ka bɔ hami bɛɛ lajɛlen na bɔyɔrɔ la ala i ka anw kɛ ala yɛrɛ sago ye ala i kana an sɛmɛ fa la ala i kana an sɛmɛ den na ala i ka yengili kɛ anw kunna i ka bonya darapo la ani ka kɔrɔta darapo la ala an b'a ɲini i fɛ i ka an juguw kɛlɛ e min ye jabaruw masa ye ala i k'u ka nafolo tiɲɛ ala an ka mɛn de ma ni danfɛn foyi tɛ se ala ka tajuru sara kɔrɔ a bɛ ala ka kumakan na k'e de ye masaba ye i ka ɲanga t'a la e de ye tajuru sara masa ye ala i ka jugu dusukunw fɔ ɲɔgɔn kɔ an tigi ala an b'i deli n'i tɔgɔ ye ɲɛdaw sulila o tɔgɔ min ye mankanw dara o tɔgɔ min ye i ka sɔlɛ an kuntigi muhamadu kan ala i k'o kɛ sɔli ye n'o b'an ka sirijuguw foni ni k'an ka hami gɛlɛnw wuli k'an ka degun gɛlɛnw wuli ala i k'o ɲɔgɔnna kɛ kira somɔgɔw kan a n'a ka sahaba ɲumanw kan ala i ka kisi kɛ kira kan a n'a somɔgɔw kan ala i k'o kɛ kisi ye n'o bɛ anw yɛrɛ kisi ka bɔ banajugu bɛɛ ma ani tɔɔrɔko bɛɛ lajɛlen ma ala i k'o kɛ an karamɔgɔ hayidara a n'a ka denbaya u ka kɔnɔnajɛya kama i ka hamiw bɛɛ nɔgɔya ala i ka karamɔgɔ n'a ka denbaya kisi ala i k'an yɛrɛ kisi k'an ka jamana kisi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Nin sanga in de la an fana karamɔgɔ ni an ɲɛ jɛyɔrɔ a Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara sera kɛnɛ kɔnɔna na o kɛra nisɔndiya ko ba ye i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya min na sigiyɔrɔw lasɔrɔlen tumana min na Doimana Alimami ale min kun ye dugutigi ka ciden ye kɛnɛ kɔnɔna na ka taa se an ka tɔn ɲɛmɔgɔw ma dakuruɲɛ fila min foliw kɛra an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. An bɛ dugu min na bi o ye Doimana ye Safo Kafo alhamdulillah dugutigi tɔgɔ la dugudenw tɔgɔ la kɔnsew tɔgɔ la an bɛna kuma ka bonyamasegin kɛ an ka karamɔgɔkɛ ye n'o ye Seyidi Usman Madan Haidara ye ko a bisimila a bɔra a ka so a nana a ka so donc jamakulu min fana nane filɛ a nɔfɛ ye ka na seli kɛ yan ka na kuranɛkalan kɛ yan don camanba kɛra bi dɛ kuranɛ kalanna ka caya dalalu kalanna ka caya o bɛ kɛ kɛnɛ min kan foyi tɛ foyi ye ni hɛrɛ tɛ ni ala t'o dilan o sababu ye jɔn ye Seyidi Usman Madan Haidara an b'a fɔ ko aw bɔra ka so aw nana ka so dugutigi tɔgɔ la ko min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ ko alhamdulilayi nin diyara ale ye kosɛbɛ dugutigi n'o ye Dɛsɛ Kulubali ye o tɔgɔ la alimamu yɛrɛ tɔgɔ la tuguni n'o ye ne Saka Jara ye ne bɛ foli di Safo alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka kuma Safo alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka kuma Bamakɔ alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ala ka nin kɛ hɛrɛ ye an ma ala ka hɛrɛ cɛ an ka jamana kɔnɔ ala ka ɲɔgɔn cɛ an ka jamana kɔnɔ ala k'an ka jamana ala ka kolosuma ala k'an ka jamana bɛ dakun min na ala ka kolosuma ala ka basigi ala ka jisuma k'a la ala ni karamɔgɔ bonya kama ala ni Sherifu Madan bonya kama hakatɔ b'a kan sɔli ala rasul. An bɛ seliba hukumu kɔnɔna na jama minnu sera depuis ni minnu nana seli kɛ an karamɔgɔ fɛ ani minnu nana duwawukalan in kunbɛn ka bɔ Mali kɔnɔna na ani Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen fan bɛɛ fara an karamɔgɔ kanu de don an b'a ɲini ala fɛ duwawukalan min bɛna kɛ yan ala ka a kɛ bɔda ye an ka jamana ye an karamɔgɔ yɛrɛ n'o ye Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ye an bɛ dugawu k'a ye sijan ni kɛnɛya ala k'o d'a ma an dalen b'a la jugu tɛ s'a la sabula karamɔgɔ a ŋaniya ka ɲi a ŋaniya b'a ni juguw de cɛ a ŋaniya b'a ni mɔgɔw cɛ mɔgɔ ye nin juguya i b'a ye ɲɛ la diɲɛ kɔnɔ yan yanni ka se lahara fɔlɔ an ɲɛ b'o caman na o la an kɔni an bɛ dugawu de k'a ye
yarabi a kɛra an bolo ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye duwawu minnu bɛ kɛ yan ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ dabagatɔ minnu bɛ yan basi tan ani bamada ni fotamani ani sirifula dabagatɔw bɛɛ ni mɔgɔ ye an kɔ ala ka hinɛ na u kanubagaw la an bɛ duwawu k'u bɛɛ ye yarabi ala ka yen fisaya u ma ni yan ye ala ka dɔ fara u ka nɛɛmaw kan ala k'a kɛ olu kama ala k'an yɛrɛ ka hamiw dilan mɔgɔ sen yɛrɛ se yan an b'a ɲini ala fɛ hami fɛn fɛn bɛ min na dɔgɔnin ni bangenen diɲɛ ta lahara ta ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'an ka jamana bɔ bolo la sɔli ala rasuli an sigila hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an bɛɛ sababa ma bɛn ka foli fɔlɔ an karamɔgɔw n'a ka denbaya la k'a ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o d'u ma jugu tɛ baw la ala kana jugu se u la u hami dogolen ni kɛnɛ kan ta ala de b'a dɔn an y'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ kɛnɛ min kan yan nɔ bi an bɛ an ka misiriba kɔnɔ n'o ye an ka dɔɲumana misiriba ye azar serifila kɔnɔ yan nɔ bi ka ala fo ka ala barika da yarabi alahu an ye kuranɛ kalanba de kɛ nin kɔnɔ yan nɔ bi ala k'a minɛ ka hinɛ se bamadani ma ka hinɛ se aba ma ani dabagatɔ fɛn fɛn bɛɛ la yan nɔ bi ala k'a hinɛ se a bɛɛ lajɛlen ma ani fɛn fɛn bɛ yɔrɔw la ala k'a hinɛ se u ma an karamɔgɔ a bɔra ka min kɛ ni seliba in na a bɔra ka baara min kɛ yatimɛw la an ka misiri la yen nɔ bi a kɛra ala ɲɛnɛ saga min dira misi min dira a kɛra ala ɲɛnɛ a baraji ala k'a mɛn k'a kɔnɔ ya rabbi alahu ala k'a barika don a denw na ala k'a barika don a denw na ka ala fo ka ala barika da karamɔgɔ ye min kɛ ala k'a kɛ kɛnɛya ala k'a kɛ si ye ala k'a kɛ lafiya ye an nana ni kuranɛ kalanba min kɛ mɔgɔ o mɔgɔ k'e sen sira kɛnɛ kan ya rabbi aw ɲuman na hɛrɛ la ala k'a ɲuman sigi hɛrɛ la aw ɲuman nana tɔgɔ min ala k'a ɲuman duwawu minnu kɛra ala k'a minɛ bɛɛ lajɛlen wulada in na an bɛ ala fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn a ka kɛlen la k'a daminɛ an karamɔgɔ malamini cɛmu ka na se alifa jalo ma kalannen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ burukina côte d'ivoire diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ a kalannenw ka foli don karamɔgɔ dara ko dan t'i la an ye leçon sɔrɔ i ka yɛlɛmabolo bɛɛ la an ye leçon sɔrɔ i ka munumunu bɛɛ la i y'an kala kalancogo bɛɛ la fɔ ni min banna kalan ma ala barika la cɛkɔrɔba dan bɛ tamani bamada ni ala ka hinɛ na musokɔrɔba dara yan a san damadɔ ye ɲinan ye bamakɔ bɛ yen i ma seli kɛ yen sɛbɛnnikɔrɔ bɛ yen i ma seli kɛ yen i ko de fɔ musokɔrɔba kɛrɛfɛ karamɔgɔ dara kalan don dɛ dɔ ba b'a bolo hali a ma se k'a ka saga san a se b'a ye dɔ ba b'a bolo ala ka selifini a ma se k'a san a ka nɔgɔ dɔ ma ka taa seli k'a ba kɔrɔ u ka dugu la a ma se k'a kɛ a t'a kɛ yɛrɛ nka e ta bɛ dugu jukɔrɔ ko fo ka na seli k'a kɔrɔ kalan da y'o ye an b'i fo k'i barika da karamɔgɔ sɔrɔ n'a kɛra jama ye n'a kɛra hɛrɛ ye anw y'a jama sɔrɔ e don an ma nimisa i nɔfɛ tugu la fiyewu an wasara n'i ye diɲɛ jamana bɛɛ la an wasara n'i ye mali kɔnɔ i y'an kɛ hɔrɔnya sigida bɛɛ la e ka juru bɛ anw de la anw t'an ka juru t'i la i y'an da ala ta fɔli la k'an da pɔsi da la bɔ ka di la e de b'i ladege kutigi la hayidara an b'i fo k'i barika da kalannen bɛɛ tɔgɔ la kalannen minnu bɛ wajuli k'i ka sira kan a kumana ni a sɛbɛnnikɛla bɛɛ ko k'i fo ba labatɔ la k'i fo fa labatɔ la k'i fo falaw ɲɛji cɛli la buranjɛlɛ ye dɔnkili dɔ da a mɛnna hayidara i bɛ taa mini ko n'i taara yɔrɔ dɔ kalannenw min nɔfɛ i taara yɔrɔ o yɔrɔ min nɔfɛ i taara tamani an dara i taara sɛbɛnnikɔrɔ an dara i nana don ɲuman yan an bɛ yan mɔgɔ caman mana sili kan nka a fɔra ko an ka si an bɛ si fo ka tile bɔ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh. sanga in la an fana karamɔgɔ seyidi cɛ usman madan hayidara ale bɛ sɔrɔ ka kuma ta don ɲuman mazar serifila kɔnɔna na ka bɛn salibakalo ale tile 13 ma o min bɛnna
mekalo ale tile 29 ma ay dakunya flamin la senin aw anga jeka nyamada o fe a'udhu billahi samil alim min sharri shaitanir la'inir rajim bismillahir rahmanir rahim wa usalli wa usallim ala ashrafil mursalin سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أيدرا أسلامي ونكنين كامي فلوك على فو كاكا كسيكا على فو كعلى بركة دا كعلى ولي مندو ka soli an ka kira baka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka soli a su dunga sanman ka na ka sahaba ɲumanw nin kɛnɛ in kan ni nin waati na an ka kira ye min fɔ an ye dugawu minɛ kuma do dugawu jaabi waati do an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kuma in de la ala ka soba kɔnɔ fɛn fɔlɔ min bɛ o ye ka aw fo mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ ka baara la i bɛ taa mɔgɔ sɔrɔ a ka foro la yɛrɛ de bɛ k'a siɲɛ a yɛrɛ ye nka i b'a fɔ k'a ni ce Ansaru n b'a fɔ n bɛ segin a kan aw sara bɛ Ala bolo aw sara bɛ Ala bolo nin ye baara de ye n y'a fɔ a ye siɲɛ caman Ala ye an bila a la de ko an k'a kɛ an bɛ k'a kɛ Ala ni ce Ala y'a bolo don a la aw tɛ silamɛya wajulikɛlaw ye walima silamɛya bilasiralibaw o tɛ ansaruw ye la Ala nana ni aw ye kira ka diinɛ in ko a kana se ka bi k'aw balolen to a kana bi k'aw balolen to minnu bɛ silamɛya neni minnu bɛ silamɛya dɔgɔya minnu bɛ kira neni minnu bɛ kuranɛ neni mɔgɔ fila de don a mɔgɔ fɔlɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a m'a faamu yetaw ani kɛtaw ani mɛntaw o y'ale dɛsɛ ka silamɛya faamu o la ale bilala Ala n'a ka kira kɔnturu la ani silamɛya o ye fankelen mɔgɔw ye fankelen mɔgɔw minnu tɛ silamɛya fɛ ni Ala ye diɲɛ se k'u ye olu bɛ mɔgɔw sara n bɛ jɔ n'i ka fɛn bɛɛ ye nin fɔ Ala ma nin fɔ kira ma nin fɔ kuranɛ ma an b'i ta en charge i mago bɛ wari min na an b'a d'i ma o tɛ se ka segin a kɔ parce que o ɲɛ b'a ka balo sira de la nin fila de bɛ silamɛya kɔnturu la mais min o tɛ dɔn a jugu ye mais o ka jugu ka tɛmɛ nin fila bɛɛ kan o ka jugu ka tɛmɛ nin fila bɛɛ kan wa Alakira siranna olu de ɲɛ kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko la akhsha ala al-islam min aduwwi innama akhsha ala al-islam min adiyaihi kira ko kisi nɛɛma b'a ma a ko tile kelen ni Muhamadu ma siran fiyewu ko Ala bɛna ni don dɔ ye ko se bɛ kɛ silamɛya la ni Muhamadu ma siga o la o tɛ kɛ nka zirannen don dɛ zɛbɛkɔrɔ sirannen don ni silamɛya juguw ma s'a la minnu ko an ye silamɛ ye kɛnɛ kan k'a sɔrɔ silamɛw tɛ ni Ala b'a dɔn ni Alakira b'a dɔn silamɛw tɛ ko olu de bɛna silamɛya tiɲɛ
i ɲɛ b'u la jalamuguba b'u kun na i ɲɛ b'u la dulokiba b'u kan na i ɲɛ b'u la i bi c'est-à-dire i yɛrɛ bolo maaba b'i ye cogo o cogo an ka bi faamu na an ka bi faamu na n tɛ duloki ko tɛ silamɛya ye jalamugu ko tɛ ye cogo tɛ silamɛya bi baara kɛ dusukun de i ka kɛ wale de la mais min ka bon anw bolo i ye cogo di ɔ a bin'u ye cogo la an yɛrɛ b'a fɔ nin ye ala ɲinw ye cogo la mais ka sɔrɔ jugu si tɛ ala la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ u kan n bɛ fɛ ka mun fɔ silamɛya lagosira silamɛya nege bɔra u nana muso dɔ ka makitaw yira n na maliyɛni de don muso de don malika don a diminen don a bɛ k'a fɔ ko mali faamaw ka mali misiri bɛɛ ci k'o kana da u ma dɛ ko ka silamɛya yɛrɛ de dabila mali kɔnɔ yan ko mali ye hɛrɛ jumɛn sɔrɔ silamɛya la ko k'a dabila ci ala ka yafa ma mais mɔgɔw bolo e nin ye kafiri yɛrɛ de non kɛta de y'a ka faamu dépassé kɛta de tɛmɛna hakili kan a ka kan k'a fɔ a n'a fɔli ka kan fili ye min ye hali a kun ka fɔ mali silamɛya a ko ka silamɛya bɔ mali kɔnɔ o de ma ɲɛ dɔɔnin n b'a fɔ an balimamuso ye ko a k'a fɔ ko mali silamɛya asilamɛw ansaru a y'aw cɛsiri a ka alakira ka diinɛ défend a b'a kan dɛ mais bi an tɛmɛna Hitler musow ni ɲɔgɔn cɛ kan an bi yɔrɔ min na kira ka diinɛ yɛrɛ bi jɔ kira tile la k'a jira mɔgɔw la cogo di an bi yen de silamɛya nege bɔra bɛɛ la balawu o balawu diɲɛ na diɲɛ kɔnɔ bɛɛ tɔgɔ dalen bɛ silamɛya la wa n ye silamɛyaw de b'a bɛɛ fitinɛ wuli fana e bɛ se ka kɛ ala ka diinɛ na cogo di e bɛ ka dutigi faa ka bɔ a denninw kɔrɔ ala ka diinɛ tɔgɔ bɛ se ka fɔ e la cogo di e bɛ ka dugu mumɛ faga n bɛ fɛ ka mun fɔ an ye diinɛ ta kira de nɔfɛ ne y'a f'u ye bilahi ni kuranɛ bonya cɛ ne ye diinɛ in kalan de k'a étudier k'a sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛɲini o de ye ne to a la bi n'o tɛ lahara ala min bɛ ne juger ala b'a dɔn silamɛya min filɛ sen na ko ne kuma dɔ wɛrɛ y'o kɔ ni kuranɛ cɛ mun bɛ bɔ a la bilahi ne kun bɛ bɔ a la ala tulo b'a la mais min bɛ sen na nkalon silamɛya de don nkalonfin juguya n ti maa wɛrɛ ye ni maa wɛrɛ tɛ se ka jɛ ne ni maa wɛrɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan maa o maa tɛ ne ta kɛ o ye n jugu ye o diinɛ bɔra min an y'a ta kira min na an kana kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ minnu ka jugu silamɛya ma diinɛ bɛɛ ye diinɛ min ka jugu silamɛya ma diinɛ bɛɛ ye o ye yahudiyaw ye kuranɛ ko ten olu minnu ka jugu yahudiyakɛ dɔ ni kɛra ka so tun bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛɛ b'o kisa dɔn pour que ka kira dalaɲini n'a ye ɲama furu a b'a fɔ a ka jɔnw ma k'u k'a bɔn kira ka so minnu ye burusi kɔnɔna kɛ anw burusi kɔnɔdenw b'o dɔn sow ni sow cɛ kogo ni gunguruninw de b'a la i bɛ n'i jɔ ka na minɛ i balimamuso bolo namugu dɔɔnin di a b'a bɛɛ di kogo fɛ koko man ca o la yahudiyakɛ ka ɲama de tun bɛ bɔn kira ka so sallallahu alaihi wasallam mais kira sallallahu alaihi wasallam don dɔ la ko sahabaw ma k'a fɔmana cɛ ma k'u k'a man kɛnɛ k'u ka taa fo olu kamana gana a ko an ka taa kira taara sallallahu alaihi wasallam
a sera da la a ye ci bila k'a fɔ yahudiyakɛ ye ko a nalen b'a lajɛ yahudiyakɛ ka jɔn nana fɔ a ko mais ko jɔnni aw bɛ ka jɛn tɔgɔ fɔ ko kira ko muhamadu ko a bɛ ɲɛ an ma bɔ min fɛ ko awɔ ko a bisimila yahudiyakɛ hakili tiɲɛna kira nana sɔrɔ salamu ka n'a fo yahudiyakɛ ko a kɛra de a ko non tile damadɔ ma ɲama ye a fɔra n ye ko i man kɛnɛ n ko min n'i lajɛ sigiɲɔgɔnya kan yahudiyakɛ ko han a ko mun b'i bila nin na a ko n ka diinɛ ala de ye ne ci ala ye min fɔ n ye hinɛ don ala ye min fɔ n ye makari don ala ye min fɔ n ye kɛ maa wɛrɛ fɛ yahudiyakɛ ko kirama ko ne dun ye si ban yahudiya la a ko non silamɛya ye diinɛ min ye n'i donna na don min na kɔrɔlenw bɛ jɔsi u ye yahudiyakɛ wuli k'a sigi a tubira alakira bolo sallallahu alaihi wasallam a sara kunnandiya kan ne bɛ fɛ a ka mun lajɛ yan o tuma na alakira ye silamɛya jugu fin k'a gɛrɛ a la ka taa fɔ a ka so e bɛ se ka ban jɔnni na dugukolo kan ko e t'o fɛ kun o tuma na e bɛ kira ɲɛ wa e bɛ kira ɲɛ la nin ye kisa de ye n y'a f'u ye mais mɔnɛ don anw kuma da bɛ ɲini ka tugu anw kuma da bɛ ɲini ka tugu mais an kuma da ti tugu ka kuranɛ to yen mais lahalaya ko cogoya action o bɛ fɛ k'anw dɛsɛ ka kuma mais an bɛ kuma parce que anw ka kuranɛ bɛ yan o ma falen dekun min ye Mali sɔrɔ sisan hali bi a bɛ yen mɔgɔw bɛ ka faga yɔrɔ la joliw bɛ ka bɔ balow bɛ ka jeni duguw bɛ ka wuli bɛɛ kamana gana mais an balima dɔngɔnɔw fɛ yen u ye mɔgɔw faga cogo jugu la mun kɛra papu chrétien chrétienw ka ɲɛmɔgɔba papu a y'i jɔ a ka chrétien bɛɛ cɛ la a ko a mɔnɛnen bɛ Mali fɛ Mali sɛgɛnna a ko ni minnu bɔra a ma bɛn a ma a ma jɛn n'a ye chrétienw ka ɲɛmɔgɔba papu de ye nin fɔ ko tɔɔrɔ min ye Mali sɔrɔ a ma bɛn ale ma a ma bɛn a ma ka tila ka dugawu kɛ suw ye ka dugawu kɛ Mali yɛrɛ ye chrétienw ka ɲɛmɔgɔ mais anw ko peut-être an bɛna kuma da sɔrɔ an bɛna suraka dɔ kumakan mɛn arabu dɔ bɛna kuma silamɛya diinɛtigi dɔ bɛna kuma ka silamɛya bɔ bolo la mais fɔ an filɛ sigiyɔrɔ min na antenne bɛ ka munumunu fan bɛɛ an ma cɛ kelen sɔrɔ cɛ kelen arabu tɔgɔ la min da sera a ma ko anw y'o sɔrɔ ko nin ma bɛn o ma anw m'o sɔrɔ suraka si an b'a mɛn ko suraka ko k'a kana kɛ an b'a mɛn u ka alimami da an b'a mɛn u ka wajulikɛla da an b'a mɛn u ka karamɔgɔ da oui anw b'a dɔn diinɛ tɛ arabu ta ye diinɛ ye ala ta ye wa anw tɛ arabu batola ye mais kira kun ye arabu ye kama olu bɛ ka wari b'u ka jamanaw na ka na di mɔgɔw ma k'u bɛ silamɛya dɛmɛ k'u bɛ misiriw jɔ ni nin dekun ye Mali sɔrɔ an kun kan ka an ka diinɛ mɔgɔ dɔw kumakan mɛn mɔgɔ ma kuma mais chrétienw y'u ka solidarité yira an na les chrétiens
i b'a dɔn o kɛra cogo min na o de ye ne tɔ da la ne dalen don ne bɛ sa silamɛya la mais n bɛ fɛ ka min f'u ye dɛ don o don ala bɛna ni dalilu dɔ de ye min b'i da ala yɛrɛ la k'i da ala kira la k'i da kuranɛ na don o don i baara kɛ ni hakili ye don o don i bɛ danaya sɔrɔ kuranɛ na san 1000 ani san 400 ni kɔ an b'o de la bi mais kuranɛ ka aya dɔ nana jɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara Allahu akbar ajra ala ko silamɛw ma kuranɛ kɔnɔ suratu maida aya 82 a ko nkalena Muhammadu a fɔ silamɛw k'u bɛna mɔgɔ minnu sɔrɔ minnu ka teli ka kɛ u fɛ minnu ka teli k'u kan minnu ka teli k'i jɔ u kɛrɛfɛ hɛrɛ ni dekun kuma na k'u kana siga dɛ o ye mɔgɔw de ye ko minnu k'olu ye kerecɛnw ye suratu maida aya 82 maida aya 82 ko nkalena ne ala kalena Muhammad e ni silamɛw tɔw muminu min ka teli k'aw kanu ka jɔ aw kɛrɛfɛ hɛrɛ ni tɔɔrɔ la k'o ye mɔgɔw de ye minnu ko k'olu ye kerecɛnw ye k'u ye nasaraw ye san 1400 ni kɔ mais bi o dɔnna Mali la ko papu y'a ka nisɔngoya yira Mali ka dekun na mais an yɛrɛ bɛ ka suraka kan min fɔ ta'ala nazhabu najlisu naqulu nazhabu ila Makka datɔ don Makka hiji la mais an ma kelen mɛn an m'a mɛn suraka si fɛ suraka jamana si arabu jamana si tɛ yen ko an y'o ka kuma sɔrɔ ko an y'a sɔrɔ ko anw y'a sɔrɔ ko nin ma bɛn a ma mais alhamdulillah silamɛya bɛɛ ye kelen ye an balima ivoiriyɛnw Côte d'Ivoire karamɔgɔw kumana Laginɛ karamɔgɔw kumana u nana Nigéria karamɔgɔw ta yira an na a bɛ k'a f'u ka kan de la cɛ bɛ k'a kɔrɔ fɔ n ye dekun ni tɔɔrɔ min bɛ Mali kan k'a ɲɔgɔnna b'olu kan ko mais u bɛ kasi Mali ye Nigéria a tɔgɔ ye di Sénégal an ye olu ka kutuba sɔrɔ min na u y'u ka ŋaniya yira k'a fɔ Mali dekun y'u ka dekun ye silamɛw bɛ tan de silamɛ bɛɛ bɛ faniba de la ni tɔɔrɔ ye silamɛ kelen sɔrɔ silamɛ bɛɛ de kungo don ni dekun ye silamɛ kelen sɔrɔ silamɛ bɛɛ kun cɛsiri yɔrɔ don frontière tubabu de ye frontière kɛ mais ala m'a kɛ dɛ tubabu de y'a kɛ nasara olu de ye frontière kɛ sinon farafinw an bɛɛ kelen an bɛɛ fa kelen ba kelen mais an bɛ ivoiriyɛnw fo a silamɛw y'u ka solidarité yira an na an bɛ Laginɛ fo u y'u ka solidarité yira an na an bɛ a tɔgɔ ye di Sénégal fo an bɛ Nigéria fo ninnu bɛɛ y'a yira u ka kutubaw la juma kutubaw la k'a ma bɛn u ma k'a man ka kɛ mun bɛ fɛ k'a fɔ ye mɔgɔ minnu bɛ dekun ni silamɛya ye u jo don mais u kana dekun ni silamɛya ye dɛ u ka dekun ni bi silamɛya de ye u ka dekun ni bi silamɛya ye n ye min fɔ ye n ye kisa de fɔ ye kira taara yahudiya fɛ yen o dama tɛ Seydina Umar kerecɛn dɔ de tun b'a bolo so kɔnɔ ye a ka baara la a b'a furakɛ fana a bɛ Seydina Umaru furakɛ le chrétien a bɛ Seydina Umaru furakɛ ladiri don Umaru dara la tuma bɛɛ Umaru b'a fɔ a ye cɛ n'i sɔnna ka tuubi an b'i nommé k'i bila silamɛw ka fɛn dɔw ɲɛmɔgɔya la kerecɛnkɛ bɛ yɛlɛ a b'a fɔ ko n y'a mɛn o Umaru n bɛ to nin na fɔlɔ mais Umaru ma bere d'a kun a ma muru turu a la a ma fa nɛni a b'a ka so de a bɛ to dun ye
chrétien o tɛ kisa ye wa o bila kuranɛ ta ala ko kuranɛ kɔnɔ ko heyi silamɛw an ɲɛ bɛ mɔgɔ minnu na boli so kɔnɔ u bɛ boli de sɔn n'u ɲɛ gana u boli baatɔ nan'u kalifa aw silamɛw ma ko i ka jɛna i ka du bɛɛ ka sa kelen nɔfɛ a faamuna ala ko cogo di ko a kalifa minɛ mɔgɔ bolila ka na juguw b'a nɔfɛ e y'a kalifa minɛ ala ko a minɛ i b'a minɛ mun kan an bɛɛ bi sa mais fɛn t'ale sɔrɔ an bɛɛ de bi sa ala ko kafiri boli sɔnna boli ko n'a nana kalifa silamɛ ma ala ko silamɛ ma fa ajiruhu a fɔ ko a bisimila siyɔrɔ di boli sɔnna ma to d'a ma na d'a ma hatta yasma kalam Allah n'i tilala dun a hakili sigilen ala ka diinɛ fɔ a ye n'a sɔnna o don n'a ma sɔn a to kalifa kɔnɔ a ɲininka ko n ka mun kɛ a ko donimanakaw de bɛ nɔfɛ nka n bɛnkɛ bɛ safo n'i ye yen sɔrɔ o y'a ɲɛ ne ye ala ko a se safo summa ablighuhu ma'amana a ko yɔrɔ min b'a hakili sigi ko silamɛ ka boli sɔnna dɛndɛ ka taa bila hakili sigi yɔrɔ la anw ka kuranɛ ko ten jeni mina ala ka dugukolo kan ko i ka jalamugu ka bɔ kɔlɔsi b'i bolo e ye jɔn ye tiɲɛ ki ko e bɛna kuma ala ka kuma kɔfɛ e ye jɔn ye alors n bɛ fɛ a ka min faamu silamɛya la silamɛya tiɲɛ ye hinɛ de ye kafiriw la i ka tɔɔrɔ kana s'u ma i ka degun kan'u sɔrɔ kiiritigɛla delila ka kiiri tigɛ kafiri ni Seydina Ali cɛ a ko Seydina Ali ma i ko i denw ye seere ye an t'i denw ka seereya minɛ ni seere wɛrɛ t'i bolo i denw kɔ an bi fɛn di yahudiyakɛ ma e t'a sɔrɔ wallahi juge bɛ ka juge tuma min na a y'a dɔn kɔtɛrɛ in ye Seydina Ali ta ye a y'a dɔn a y'a dɔn ko Ali ta don mais comme dalilu ti Seydina Ali bolo ala ka sira kan o kɔrɔ ye di yahudiyakɛ ko ale ta de ye fɛn ye Seydina Ali ko i ta tɛ ko nin ye ne ta ye yadɔ ko ale y'a san halala don Seydina Ali ko nin y'ale ta ye nin b'ale bolo ko bɛɛ b'a dɔn u ye ɲɔgɔn cɛ ka taa kiiritigɛla fɛ yen silamɛw ka kiiritigɛla o ko Seydina Ali ma ko tari seere b'i la Seydina Ali ko ɔhɔ ko e seere ye jeni a nana n'a denkɛ fila ye Hasan ni Hussein a ko ninnu ye ne seere kiiritigɛla ko a ma a ko wayi ko an dan bɛ ninnu na u ka bɔ an bolo an b'u fɛ parce que Alakira ko lahara funankew ka kuntigi ye nin fila de ye alijinɛ kɔnɔ k'o ye bonya da ye nka u fa ye e ye an t'u ka seereya minɛ k'u bɛ jo di u fa ma an t'o minɛ ni seere wɛrɛ b'i bolo kana Seydina Ali ko seere wɛrɛ t'ale bolo ala kɔ a ko ala t'i jigin ka kuma ko kuma na dalilu t'i bolo an bɛ se k'a d'i ma ni min ye ko yahudiyakɛ taa n'i ka kɔtɛrɛ ye silamɛya ye nin kɛ ka ko ja kafiri la yahudiya ala do khasmil islam kiri jara la ka Seydina Ali bi yahudiyakɛ ye kɔtɛrɛ ta a ko yɛlɛ k'a d'i ma a ko silamɛya ye kabako ye ko ka Seydina Ali ɲɔgɔnna bin ka ne gaɲe ko wallahi n bɛ n ka diinɛ bila bi ka dɔw ta la kɔtɛrɛ ye Ali ta ye nka ne m'a suɲɛ dɛ sufɛ ne bɛna n ye kɔtɛrɛ fililen sira kan nin dugu in sira kan n y'a ta
ma suɲɛ dɛ ayi ma suɲɛ nka ne ta tɛ Allahu akbar ɛlikadi y'a minɛ i k'a d'a tigi ma sigi abali yahudiyakɛ tuubira Allahu akbar cɛw donna diinɛ na ni silamɛw jogo de ye te mɛ bamuru tɛ dɛ ayi o tɛ n b'i fa tɛ dɛ ayi n bɛ n ye tahadi kɛ o y'o kɛ ayira mali karamɔgɔw dama tɛ ayi diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ ni aya kelen sɔrɔ la ko ala ko an ka mɔgɔw faga ko f'u ka kɛ silamɛ ye mɛ difawu tɛ ani nafsi ne tɔɲɔna n bɛ bamuru ta ka n yɛrɛ ɲini n ka sira minɛna n bɛ bamuru ta ka n ka sira bɔ ka taa n'o tɛ ko ala ko an ka bi mɔgɔw ka k'u fa n b'a ɲini diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fɛ u ka n dɛmɛ ka aya kelen di yan n bɛ bɔ silamɛya la ni kuranɛ cɛ ko ala ko an ka mɔgɔ faga ko fo a ka kɛ silamɛ c'est-à-dire ni ne y'a ye ni kuranɛ cɛ n bɛ bɔ nin diinɛ na pewu o kumana a ye kuma karamɔgɔ bɛɛ fɛ sa ko an bɛ aya in kɔnɔ tiɲɛ don ni mɔgɔ min y'a f'u ye ko fagali aya bɛ kuranɛ kɔnɔ a b'a kɔnɔ ne ko première guerre mondiale ye mɔgɔ miliyɔn joli faga o bɛ kuranɛ kɔnɔ o taara kuranɛ kɔnɔ deuxième guerre mondiale ye mɔgɔ miliyɔn joli faga o aya taara kuranɛ kɔnɔ o taara hadisa la o tuma na n b'i n yɛrɛ ɲini bin kɛra ne kan ne b'i n yɛrɛ ɲini ani taa bi mɔgɔw kan o k'i ta kɛ kelen don wa jihadi aya bɛ kuranɛ kɔnɔ jihadi bɛɛ tɛ bamuru ta ye jihadi de kɔrɔ ye ko cɛsiri ni jija cɛsiri ni jija o de ye jihadi alors mais i b'a kɛ ni bamuru ye wa i b'a kɛ ni bere ye wa i b'a kɛ n'i ka daba de ye wa i b'a kɛ ni mazɔn tiriwali ye wa jihadi mana na a bɛ kɛ nka ni jihadi min ka kan ka kɛ ni muru ye o bɛ kɛ ni muru ye e ni maa ko a ti fari la ni bere t'a bolo e yɛrɛ don i bɛ s'a la i b'a susu mɛ ni bere b'a bolo i yɛrɛ bɛ bere ɲini ni muru b'a bolo i bɛ muru ɲini ni marifa b'a bolo ni marifa bɛ sɔrɔ i yɛrɛ fɛ i bɛ marifa ta silamɛw ye jihadi o jihadi kɛ jihadi fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ an karamɔgɔ a ye mɔgɔ faga o a ye mɔgɔw faga o fo kuma ka kɛ ala ta ye o fo ko ka kɛ ala ta ye o a bɛɛ nana bingani kɔfɛ de a fɔ karamɔgɔ bɛɛ ye san bingani ni aya kelen sɔrɔ la ko a k'a d'i ma ko an ka taa bi mɔgɔw kan n'o bɛ yen mɛ n'o yera ye n'i ko ten o kumana i ye ala kɛra kɛ ala sɔsɔla ye kerecɛnkɛ nana n'a den fila ye ale tuubira setigiw don setigi mana don fɛn min na o jama bi caya kerecɛnkɛ ko kira ma n denw bɛ voyage la n'u nana n bɛ na n'u ye u bɛ na don silamɛya la pour que an ka alijinɛ sɔrɔ kira ko baasi tɛ sɔrɔ silamɛ kerecɛnkɛ denw nana kerecɛn tɛ bilen a kɛra silamɛ a y'a denkɛ fila ta ka na kira yɔrɔ la kisi nɛɛma b'a ma a ko denw ma ko a bɛna don silamɛya la denw ko an fa an ma silamɛya faamu fɔlɔ dɛ i t'i muɲu dɔɔni a ko non k'a bɛ don a taara ni denw ye kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam kira ko denmisɛnninw ma ko aw ta ye jumɛn aw bɛ don wa u ko mɛ an fa de nana n'a ye an ko a k'i muɲu dɔɔni parce que anw ma silamɛya in faamu an ko a k'i muɲu fa ko non n t'i muɲu a bɛ don a la de a tɛ jeni ne ɲɛna a bɛ don silamɛya de o yɔrɔ bɛɛ jibirila jiginna kira a ko a fɔ cɛkɔrɔba ye ko la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy ala ko muhamadu a fɔ cɛkɔrɔba ye ko jakuya tɛ diinɛ na jakuya t'a la mɔgɔ ti jakuya ka kɛ silamɛ ye n'a ka di min a to yen kuranɛ ka nin kɔfɛ an bɛ jɔnni ka kuma mɛn ko an ka hinɛ kafiri yɛrɛ la ne y'o de fɔ malikaw ye n faso karamɔgɔw les maliens n ko a y'aw kɔlɔsi ni fa bɛ min fɛ i fa ɲininka ni n ko fa b'i fɛ mɔgɔ t'i wolo gansan mais ni i fa tɛ hakilima ye fa t'i fɛ alors
ni fa b'i fɛ t'i fa ɲininka dɛ n'a ti Mali histoire dɔn k'a ka dɔ cɛkɔrɔba dɔ fana ɲininka o ka Mali histoire f'u ye bere ma silamɛya ma don Mali la ni bere ye muru ma don wari ma na n'a ye n bɛ wari d'i ma i ka kɛ silamɛ ye n bɛ misiri jɔ i ka kɛ silamɛ ye silamɛya ma don Mali la tan n bɛ fɛ Mali wajulikɛlaw k'a dɔn u bɛ ka kafiri minnu fa n'u ba neni o kafiriw de ye silamɛya reçoit bolisɔnnaw jotigiw olu de ye silamɛw reçoit mɔgɔ fɔlɔ minnu tuubira ka silamɛya faamu n'olu nana an fɛ u bɛ taa yɔrɔ min na a bɛɛ bolisɔnna de ye ani kafiriw a bɛ faamu mais o bolisɔnna u bɛ taa jigin olu de ka dinaya la bolitigi bɛ so dɔ ɲini ka silamɛkɛ n'a ka kuranɛ bila ye ni dumunikɛ kuma sera u b'a yɛrɛ ka sɛ bila ka taa d'a ma k'a k'a kantigɛ ko parce que k'u t'olu ta dun morikɛ yɛrɛ de b'a ka sɛ kantigɛ a bɛna di kafiri bolisɔnna muso ma a b'a tobi ka taa di morikɛ ma ko parce que k'u ti bolisɔnnaw ta dun Mali silamɛya nana ta ka bamanan nɛgɛ dɔɔni Jara ni Kulubali dɔ ma jɔ micro la sisan n ko yan alimami don bere tar'u fɛ wa muru tar'u fɛ bere ma t'u fɛ u yɛrɛ ye ko ye hinɛ ni makari don f'u y'a faamu don nana Jaraw bɛ alimamiya la Kulubaliw bɛ alimamiya la a y'u ɲininka ni bere tara min fɛ mana n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn silamɛya nana ni nin hinɛ de ye mais gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn n y'a fɔ n ko min ka jugu kerecɛnw ni yahudiya yɛrɛw ye o de ye minnu profitera ni silamɛya ye politiki tɔgɔ la o kɛra o ka ca san 1000 ye bi silamɛw ye guerre o guerre kɛ a guerre 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 bɛɛ ye an bɛ masaya ɲini ka mɔgɔw mara mais n'u b'a kɛ u b'a kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye pour que u ka jama sɔrɔ a bɛ ka Aritogoro lajɛ o a y'a daminɛ Aritogoro daminɛ na kɛ cɛkɔrɔba bɔra de sigiyɔrɔ t'u bolo a bɛna yɔrɔnin dɔ ɲini a n'a denw ka se ka sigi ye ka sɛnɛ kɛ ka balo o yɔrɔ ɲini de taara laban ka mɔgɔw minɛ ni silamɛya tɔgɔ ye fo Faransi fo Poitiers u ye misiri jɔ ye u y'a bɛɛ minɛ ka taa parce que kɛlɛ kun fɔlɔ jar'u la dɔrɔn u ko segin kɔ tɛ yen bilen mais u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni tɔgɔ jumɛn ye silamɛya tɔgɔ mana hali bi o kelen de bɛ sen na hasbunallah diinɛ in a jɛlen don diinɛ in bɛ kerecɛn mara a bɛ yahudiya mara a bɛ bolisɔnna mara a ka boliso kɔnɔ fo a bɛ tuubi ka fara a kan kuranɛ m'a yira o la sisan san 1400 kɔ ala y'i kale ko maa min bɛ se ka hinɛ aw silamɛw fɛ maa min bɛ se k'aw kanu ka jɔ a fɛ tɔɔrɔ ni hɛrɛ la ko kerecɛnw don papu ni ce papu ni ce mais anw bananen don an tɛ tubabu kan mɛn on est désolé an ma arabu si kan ko mɛn a dun bɛ ka fɔ ko diinɛ in ye arabu de ka diinɛ arabu ka diinɛ tɛ dɛ arabu dɔ de nana n'a ci médecine ka kɔnɔ fara ka kɔnɔ baara ka tila k'a dilan n'a sɔrɔla allemand dɔ de y'a inventé irisiw tɛ ka k'a kɛ yan Faransi tɛ ka k'a kɛ yan Mali tɛ ka k'a kɛ yan mais min y'a inventé est ce que ko ni tugulen b'o kɔ wa tugulen t'a kɔ tugulen b'a ka nafa de kɔ a ka nafa kumana an tugura silamɛya kɔ silamɛya nafa de kama an ma tugu silamɛya kɔ arabuya kama kumana ala k'a n'aw dɛmɛ vraiment karamɔgɔw a y'a jija a ka silamɛya défend kira lamaloyara kuranɛ lamaloyara silamɛya lamaloyara
mais a kɛra n'a fɔ silamɛ karamɔgɔw ma foyi dɔ diinɛ na bɛɛ kɔni bɛ k'a taabolo défend mais silamɛya yɛrɛ maa si tɛ ka k'o défend wa nin bɛɛ jigi bɛ alijinɛ kan nin bɛɛ jigi bɛ alijinɛ kan ni ala sɔnna n'ala ye sigi wɛrɛw nɔgɔya an ye an bɛna kutuba kɛ arabukan na arabu yɛrɛw k'a faamu ko an degunna kafiriw ka jɔ anw fɛ aw ka fɔ la kerecɛnw ka jɔ anw fɛ aw ka fɔ la aw yɛrɛ minnu ye k'aw de ye kira somɔgɔw ye kelen ka kuma ma mɛn fo an bɛ ka siga yɛrɛ fo an bɛ ka siga yɛrɛ amin an y'an faso kalifa ala ma ala ka mali kɔlɔsi ala ka mali kɔlɔsi nka ko in caman bɛ yen fanga de b'a kɛ dɛ balawu caman bɛ mali kɔnɔ diinɛ ko la ne ti maa si neni n t'a fɔ maa si jalaki don ni fanga tɛ politiki filɛ politiki mɔgɔ caman bɛ yen politiki mɔgɔ caman a bɛɛ ko tɛ mɛ caman bɛ yen olu mago bɛ mun na k'a cɛ ka k'u kunna n'i y'u fa neni a bɛ bɛn u ma n'i y'u ba neni a bɛ bɛn u ma jango u ka se k'a sɔrɔ alors jamana cira olu de ɲɛna kuma jugu in bɛɛ fɔra u y'a mɛn mali ta ma fɔ dogo la o n ko a ma fɔ dogo la an filɛ tasuma min na nin ye a ma mɛnɛ mɔgɔ si ɲinɛ ma faamaw mago ma k'a la u y'a kɛ laisser passer ye fo an filɛ tasuma kɔnɔ anw ye fɛn bɛɛ f'u ye anw ye fɛn bɛɛ f'u ye silamɛya diinɛ ma se nin na man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur n'a ka di ye kɛ silamɛ ye n'a man di ye kafiriya mais mɔgɔw ti lafiya ne ye silamɛ ye nka maa wɛrɛ ti lafiya faamaw y'u da d'a kan fo folo ye kan kori an filɛ o ɲanini o ɲangata de kɔnɔ cɛ n'u kun ye Hayidara lamɛn an kun ti se yan n'u kun ye Hayidara lamɛn an kun ti se yan diinɛ sera nin na wa e kun ye silamɛ ye ne ko ye kafiri ye min ka jugu n ka tɔɔrɔ kana se mi e m'a fɔ jahanɛmɛ bɛ kafiriw ye wa silamɛw de tɛ taa alijinɛ na wa a ye taa kɛ mais munna ne ti sunɔgɔ mali faamaw a y'a ɲɛ yɛlɛ réveillez-vous mais anw ta kɛra wajulu ye sa o kira y'o de fɔ ko as-sa'idu man wa'iza bi ghayri ko mɔgɔ kunnanti de ye maa ye maa wɛrɛ kɛra k'i waju nka ni e yɛrɛ kɛra ka mɔgɔw waju o ye balawu ye dɛ bi a filɛ a kɛra cogo di Burukina a manamanakan fɔra ye a kɛra cogo di Laginɛ sisan Laginɛ a manamanakan fɔra ye sisan a kɛra cogo di u ye dan sigi a la k'a tigɛ cari dan tɛ dɛ k'a tigɛ cari fo ka Guinée sa ɲɔgɔn ti fɔ Guinée fo ka Burukina sa ɲɔgɔn ti fɔ Burukina mais a ba kelen bi fɔ Mali la yan n b'a fɔ wa ne de y'a seere ye a ba kelen bi fɔ yan n b'a fɔ n b'a garanti a ba kelen bi fɔ yan munna mais munna o tuma Mali de ye Makan ye wa kira bɔra Mali la yan wa mais an k'an ka kuranɛ kɔlɔsi kuranɛ ye hinɛ ni makari de fɔ kuranɛ ye an jugu minɛ cogo ɲuman de fɔ kafiriw bɔra Makan ka na bi Alakira ka Madinɛ kira ser'u la a y'u minɛ ka u sirila juru la jɔnjuru Madina kira bɔra ka don ɲɛgɛn na a seginmatɔ a y'a sɔrɔ a binaakɛ bɛ ka ŋuna Abbas a donna so kɔnɔ a ma se ka da a ci bila ka sahaba dɔw wele a ko n ma se ka sunɔgɔ a ko walahi n don dɔ n ye n binaakɛ ŋuna n k'a mɛn a ye sunɔgɔ tigɛ ɲɛ na kafiri ko a bɛna a faga de kira y'a minɛ a sirilen don juru la u kafiri caman de don
mais a y'a bina kɛ ŋunanga mais a ma se ka sunɔgɔ a bina kɛ kafiri boli sɔnna kira ko o sahabakɛ ma ko a t'u fɔni o ko basi t'a la u taar'u bɛɛ fɔni u ye juru b'u la hinɛ ni makari anw ka diinɛ ye nin de anw ka diinɛ ye nin de ala k'an n'aw wasa an ka jamanaw ala k'u kɔlɔsi an ka jamanaw ala k'u tanga ala k'an yɛrɛ tanga a kɔnɔ ala ka don ɲuman yira mali la ala ka don ɲuman yira mali la ala ka joli jɔ mali kɔnɔ ala ka joli jɔ mali kɔnɔ ala ka joli jɔ mali kɔnɔ ala k'an n'aw sutura ala k'an n'aw wasa ala ka garisɛgɛw fɔni aw bɛɛ y'a ka baara bila kana yan a kɛra min kama o tigi b'a dɔn o ye ala ye tɔrɔmɛ ti d'i ma yan waati kɛ musaka kɔ dɛ min bɛ senna ni min t'a dɔn o k'a dɔn musaka don mais tɔn bɛ k'a kɛ fi sabilillah ala ka diinɛ kɔrɔtali de kama ansaru aw sara bɛ ala bolo mais n b'a fɔ karamɔgɔw ye anw k'an cɛsiri ala kira nana ni fɛn min ye a kana bi hinɛ don dɛ makari don k'i jugu bilasira ka sabali ka muɲu nka ni min ti ɲɛ n b'i yɛrɛ ɲini kɔ yɛrɛ ɲini dagara o yɔrɔw fana o ni bi mɔgɔ ka ti kelen ye dɛ ala k'a n'aw sutura ala k'a n'aw wasa ala ka n'an malo ala ka n'an labila ala ka don an ni juguw cɛ ala k'an waso kan an ka jamanaw ala k'u lafiya tɔɔrɔ ma se jamana minnu kɔnɔ ala ka n'an se dekun ma se jamana minnu kɔnɔ ala ka n'an se ala k'an lafiya k'an hakili sigi ala k'an lafiya k'an hakili sigi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wansurna waqdi ajatina wa farij amana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin ko ka baya ke nti fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti sunyali kɛ nti jɛnɛya kɛ nti den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka yafa n ma sɔli ala rasul baara in kun cɛra nin cogoya in la n'o ye mazari sherifila ka bɛn mɛ kalo tile 29 ma kuranɛ kalan min kɛra jamana ye malidenw ye an fa n'an karamɔgɔ seyidi sheikh usman madana ayidara n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka duwawu ninnu minɛ ka ala deli si ni kɛnɛya ala k'o di an ka cɛkɔrɔba ɲuman in ma ka ala subhanahu wa ta'ala deli an ka jamana basigi ni hɛrɛ ala ka don a kɔnɔ an bɛ siran fɛn o fɛn ala ka don a n'a cɛ an ka hɛrɛ bɛ ko minnu na ala ka u kunɲɛsin an ma an bɛ duwawu kɛ an ka jamana ye ka duwawu kɛ an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ka ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawu tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jugu bomori tinya wilila fala ka chideme dabali jugu ke muri tinya